Bamanandre. Koro bona fola. Ko chogodi. Kor bashiti la. Ikuna jara de. Chogorita. Ambora juma biya ni ngosoro to kuna jaye do mata. Kafo chen. Ni bakara ngula jara. Jele afo juma do ambiye. Na biya nga barka dala. Anshi kunta do. Ango juma do woni ala sona mangam nyo soro. Na ni ngosoro donc kuna jara. Kuna jaye. Oda. O nela kenema tu. Kana nyo soro abi. Ablay ya foto kuna jaye ala nema bakanye. Naam. Ko chugodi. Bo amela tanu. Amela tanu. Bashiti farkulu la bashiti nila. Aywa dumune fona me soro ka dum. Jamana ngono bi ko baye. Ko baye. Allah ko dumini. La gori ko ba. Ay mali bilama ni bi dumune soro ka dum. Ika kene. Bashiti farkulu ni nila. Ablay fem ba de kari ala fe. La akbar. Ay mbo me ka bla nga duniya ka. Awere. Aywa. Jamana ka gelo ablay. Tabarakallah. Fen chama be no tu chugula blay. Jamana rebe la halami kono ko kuma do ba fo ko dumuru do be fara gela kan. O de ko bi sina ni ala koni nema ke e knisra nuka. Na kila ko bakira. Tabarakallah. Kamo Andre. Ala kene lipela ko kundila hakila kungolo ta faridoy. Tuurita. Mamu mi dun ka kumbo ke flelike. O kundengula. Ko hakila kungolo ta faridoy. Kundengula. Awo bo. Akuma ka cha. Akuma ka jogin. Abina fo aba fe ka den. Ka kudo ke mgo kana ye. O de do. Kuma do ni be bora ki jo sisa. Abi jona. Ngani dengi kumulo bo. Ni mgo mun de jatimna bake oluti. Ni afam. Ndenguna hakila ko akungolo ta fardo ye. O kuma yeche sabula kungolo me boy tuna saka yele ke ni kungolo mo bokene mahal ni farfanto du. Ni kungolo du yera nyeda biye. Ni kungolo yera nyeda be ye. Ni yeda yera do ni kara. O jago ay. Bon mo bisika amisika mi fo. Ni na mama dugo be ala madugo te ablay. Sabula yimani dugo chugo jien kono ikadala ga foko donya bila yimani dugo ka ko ga chugo donya bila namu o ango blan hakilla anga ko ke tawla uri kama kuma do dugo ko keli aywa nafa batala aywa ki klenga ko ke shekli akla nafa de bola aywa ko kungolo be dime ko kuntere di de o chen shi memo kuna ubisika dika boy onga kundere ama fo chura la dakan abla nani yele matse dola o sabula kunjigi bambulo sibe anye amsika antike mo kunjigi la amsika boy nam onga kundere ala feminda ibola nam ka idda komin kama ango se foito ka blay ayu o de kama foku kundrite se di sabula ala la tio de do adama dinga nyana ma kono ayu donc an ka se ko foito la tubarka ala de siga yele banga on te se amba ku jenu muye ko kumbi di we jeme kunti de ati ko de o chen ablay ni yota ibai ka foku kungulo ni bro kan karsa kundi karsa bianu ono teni karsa ti atse dide wedi moko to la kuma tse fo moko ko e kungo tse fu ko ya fo mabla nam e kumi me moko kunga akagele wedi odo yala e ka du ko tse fo ere ko abgele foni ka dunay wedi aywa foni ka dunay de sikatola ongo tse ke ko e ka ko de able ede ba de bi ka du mara chugumina ede ba de bi musaka mun ki ga sukuno ede ba de bi ka du ko nyana bo chugumina o tese foye ko wedi okoni o abitene ayo mo to la ko mo kungo atese fi ko tubarkal ali ka soro ni angal la do la kuma do la mo wada be bla inye la da do be no ina fo furusira o ne o nywana o nga hali olula ibai ka foko
tigi kumakan baara bɛ kɛ n'a tigi kumakan de ye ou bien di o donc mɔgɔ kungo tɛ se kɛ i yɛrɛ kɔ bilen a ma kɛ sira o sira ye tubaarikala an b'a fɔ bisimila ayiwa bi ye mɛkalo tile 9 ye ntɛnɛndon don san 2022 o fasiriba kɔni ye sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ an bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ min ye ka se ka o kumaba dɔw ɲɛfɔ mɔgɔw ye faamuyali ka se ka sɔrɔ ko la tubaarikala an b'a daminɛ ni l'indépendant ye ale ko di bi a jira k'a fɔ ko maa 1200 a bila dan k'olu lamɛnna an ka jamana kiiritigɛlaw fɛ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli hukumu kɔnɔna na kiiriso min bɛ wele ko brigade économique et financière de Bamako olu de ye hakililaw kɛ maa 1200 e t'u la dɛ ayi ne t'a la ne ma wele o ayiwa bon faso fana ka wari tɛ ne bolo d'accord o kɔfɛ non ko bamanciya wala kɛlɛli hukumu kɔnɔna na ko dangari kɛra maa 60 jate la Segu Douansa ani Menaka Mali finitigiw ka wulikajɔ dɔw senfɛ UNTM ko kɔni kangari gɛlɛn da cɛmancɛ fanga marabagajɛkulu ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Dr Sugel Kokala Mayiga ye ka jira la k'a fɔ ko syndicat bɛ sigi sen do politiki ko la o ko yamaruya sɛbɛn bɛɛ lajɛlen bi o jira ni bɛnkan sɛbɛn bɛɛ lajɛlen bi yamaruya di syndicatw ma k'u sen do politiki ko la mais ni kɛra politiki ɲɛmaa ye kɔni a kɛra bisa ɲami ni i bɛ sen do a ko la mais n'i yɛrɛ b'a la a bɛ kɛ bisa ɲami ye dɛ o y'a kɛlen bisa ɲami ye on peut pas être jugé parti nka a ko yamaruya bi d'u ma yamaruya bi d'u ye fɔ mais yamaruya b'u bolo u ka se k'u sen do politiki kɛlɛ la ne b'a fɔ yamaruya t'u bolo dɛ nko mais ni ale yɛrɛ tɛ ɲɛmaa ye sisan wa ale yɛrɛ tɛ fanga la fanga tuloma t'a bolo wa a kuma filɛ nin ye ayiwa ko janto ka kɛ ko la kangarida don a bila a faamuna ale fana ka janto a yɛrɛ la amina lesɔn faso ka fasiri a jira k'a fɔ ko Mamadu Kasoge ni ale ye sariyako minisiri ye k'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ hakɛw lafasabaliya ani ka bɛɛ lajɛlen to i ka bolo kan ɲagibaliya jamana min ni ɲagibaliya b'a kɔnɔ ni tiɲɛ tɛ fɔ sariya tɛ tigɛ ablandan ko an tɛ o tile la ko o kɔni ko wulikajɔ bɛna kɛ waasa ka o kɛlɛ a y'a fɔ yuruguyurugu ni dunko juguya kɛlɛli hukumu kɔnɔna na ablandan ko kulukuru Douansa Banɲakara Segu ko Mali finitigiw kɔni wulikajɔ kura dɔw kɛ minnu kɛra sababu ye ka dangari kɛ bamaci dɔw la Bart Ouvry ni ale nanzaraw ka tɔn min bɛ wele ko Union Européenne o lasigiden Mali kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ olu ŋaniya kɔni ye min ye o de ye ka se ka to malidenw kɛrɛfɛ ka u dɛmɛ Mali samatasew ka dege karamɔgɔ kura to a ko Eric Sekuchel ko a sugantira dɔgɔkun laban tɛmɛnen a ye lɛdu di k'a fɔ ko malidenw mako bɛ ndolantan se min na ko a bɛna o don an ka samatasew kɔrɔ ni Ala sɔnna ma l'indicateur du renouveau ko min bɛ tali kɛ bɛnkanw lawaleyabaliya minnu taara février kalo tile 5 san 2021 ko kɛmɛ sababu ye ni UNTM ni fanga b'a la ka u ɲɛ ŋunu bɔ ɲɔgɔn na ni waati ninnu na ablandan min bɛ tali kɛ lafasatonw ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na min bɛ wele ko front social ko ka baarakɛlaw ka saraw kɛ kelen n'o ye grille unifiée ko a ko seginna ka na ko kura ye Papa Mambi Keita ko ale min minɛna ka Burama Ture tununi ko la ko waati damadama o kɔfɛ ko a kɔni ye ko a sɛrila ka bin ablandan min bɛ tali kɛ jɔn sɛrila ka bin Papa Mambi Keita ka sɛrila ka bin ko a kirina quoi awuzubillah ko yuruguyurugu dunko juguya kɛlɛli siratigɛ la ka jirala k'a fɔ ko san 2018 ka se san 2021 ma a ɲinina sariya tigilamɔgɔw fɛ k'a fɔ k'u ka maa 1462 ka koɲɛw kiiri tigɛ ko olu la k'i b'a ye k'a fɔ ko maa 690 jate olu ka kiirikow kɔni sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen sera ka kɛ ka ban ablandan ko ka tila ka sɛgɛsɛgɛli ninnu bannen ka tila ka gafew di sariya ma k'a fɔ kiiriw ka tigɛ jɛnɛ ko muso 32 minɛnen kɔ lɛrɛ damadama tara ka bila ka bɔ bamaciw bolo ani min bɛ tali kɛ consortium
ni o ye jatemina ni kulu ye ka ɲɛsin kalata ko ma o y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ka faamuni la ko yɛlɛma minnu kan ka kɛ n'o ye réforme ye ko a baara senna sumalen don kosɛbɛ ni waati la bilen le malien o ko UNTM kɔni y'a jira k'a fɔ maa minnu kɛna ka bɔ baara la o ko ka olu ani minnu ye baara bila kɛ k'a sɔrɔ a bila waati ma se n'o ye retraite anticipée ye o ko ka u ka hakɛw kɔni lafasa k'u ye kangari gɛlɛn da premier ministre y'a ko hukumu kɔnɔ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ consortium mɔgɔw y'a jira n'u ye kalata kow jateminɛli kulu ye Dr Ibrahim Sango kɛrɛnkɛrɛnnenya u y'a jira kunnafonidilaw ka la u ka tɔnsigi dɔ senfɛ k'a fɔ ko malidenw yɛrɛ dama de kan ka sigi ka fara ɲɔgɔn kan an ka se ka bɛn ko la walasa ka se ka gɛlɛya ninnu ɲɛnabɔ ko UNTM y'a ɲini k'a fɔ ko musaka minnu bɔra ka don coronavirus kɛlɛli la o ko ka musaka ninnu kow sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn u taara sira minnu fɛ walasa ɲɛfɔli ka se ka sɔrɔ a ko la ni faamuyali ka sɔrɔ a la. La sentinelle ale mun sɛbɛn ko papa man bɛ minɛni ko la ko turelakaw ka denbaya jira k'a fɔ olu ma jalakili sɛbɛn don a kama sariya ɲɛkɔrɔ o kɔfɛ ko Mali pankurunjigi kɛnɛba kan ko Turkish Airlines kɔni ka pankurun dɔ atɛnɛntɛra de ayi Turkish Airlines ka pankurun min taara Dubai dɔgɔkun laban tɛmɛnen ko maliden kelen kun tɛ pankurun in kɔnɔ abila ye maliden kelen tɛ d'a la o ye jateminɛ ko ye l'alternance o kin malien muso de ko don o kin malien muso ye kuma tile muso kun malien musoma malien musoma kelen kun tɛ pankurun in kɔnɔ abila ye tubarikala l'alternance kuma do ko kalo caman kelen ko kumaw la ko sisan kɔni ko ɲakili yɛrɛ u n'a fɔ baara yɛrɛ kan ka daminɛ sigatɔ la bila dan camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ fɛ n'aw fɔra ka ban a ka baara kɛ ko an b'o bolo de kan sisan ani ko Mali ni Faransi kɔni kɛmɛ ka baw fara abila ye ko yala ko Russie bɛna se ka Faransi nɔrɔ bila Bamako wa ɲininkali ɲuman o jaabi tɛ n bolo ayiwa ni Asimi ɲininka a bɛ se k'a di ni an ye kow jateminɛ n'olu taara sira min fɛ o tɛ o don les échos wele Mamadou Sékou Keita ni ale ye cakɛda dɔ ɲɛmɔgɔ min bɛ wele ko Institut géographique du Mali o ko a y'a jira k'a fɔ ko dugukolo ani yɔrɔw ja cogoya n'o ye cartographie ye o ko wajibi don u ka kɛ walasa jamana ka se ka bɔ nɔgɔla fɛɛrɛw sabati o ko bamaciw b'a la ka segin ka u nu bɔ kokura ye jinɛ kɔnɔna na ani ko jabɛti bana kɛlɛli hukumu kɔnɔna na o ko cakɛda kura min sigira olu kɔni ka ɲa don ka se ka mɔgɔw jigi fa a bila ye le repère an bɔ kuncɛ n'o ye ko Mali ni Faransi ko a kɛra farali yɛrɛ ye abila ye min tali kɛ yafa ɲɔgɔnma ni cɛfɔ ka bɛn siratigɛ la ko mɔgɔba minnu ni olu somayɛlɛmana ni u kun kan ka bila minɛn dɔw kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma bila o kɔnɔ a bila nana ko an bɛ sira min kan k'o ye ka u ladaw latilen min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ denmisɛnninw to a la minisiri so ani farikolo ɲɛnajɛ k'u b'a la ka jɛɲɔgɔnw ni baaraɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan walasa min b'a to u bɛ se ka dɛmɛ dɔw lase sifinnakaw ma cogo min na Mali kɔnɔ abila ye sɔgɔmada na kunnafoni kelen kumabaw ye nin ye ayiwa ne y'o minɛ ni mɔgɔ min b'a fɛ ka ɲɛɲɛ na mugu sɔrɔ on dirait de min u k'u tulo ma jɔ ni Ala sɔnna ma an b'a nɛ don kuma ni ɲɔgɔn cɛ a b'an nɛ don kuma ni ɲɔgɔn cɛ ni ne kɔni y'a kɔrɔta ko hakili bɛ sɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ o tiɲɛ o fana ye wajibi ye Bamakɔ ko tɛ dɛ sabula mɔgɔw ko faamucogo tɛ kelen ye ni mɔgɔw ko faamucogo tɛ kelen ye bɛɛ b'a ɲɛfɔ i ka ɲɛfɔcogo la siga t'o la o de kama a fɔ ko ni nɛ y'a kɔrɔta hakili bɛ sɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ a bila André 9 mai 1994 diɲɛ bɛɛ maa mun ma se ka taa bɛɛ ye télévision filɛ o don deuxième guerre mondiale banna de ya 94
Kosena, Carnere. Oh, 94 ans. Nere, tu me télécom. Ah, 94, ne vois pas, il faut qu'on fasse. Le 9 94, Astro Alpha Omar Konaré de Mali président. Allez, Borin, Kata, Afrique du Sud, Krenkrenia, qu'on Nelson Mandela, Kabo, Kasolo, Kake président. Ko le kanga ke kak bolo krota ka ke ne de bina ke Afrique du Sud président parce que kala tar ne de moye ko jama ya ne de chwanti kan Kenya mai o dakanda ede oh ka bo kasola ka ke président c'est mo ko blay atewa ka sam mugani wolo la kasola ka bo kasola dro san nani ka dawo ka dro ka ke président daga kambite moga Dagante mo kable Alpha Omar Konaré tara Afrique du Sud Guinée Mao Betumbi Keneka Guinée télévision soube abo Mouma Delegake Farafi Kake Afrique du Sud président Kaklaka samu wanga kasola numa fili Ika iboli ou samu wanga kasola Aye kasoke le 5 avril 62 jusqu'au 11 février 90 kasola 82. 11. Le 5 avril 1962. Oui, à deux casseroles. Ça, ça m'a rappelé. Ça m'a rappelé. Voilà. Ani kalo demande. Ah oui. Ayo de quelque chose. Ya famo. Oh. A blale. Au kofe. A tara jamala. Afrique du Sud ko. Apartheid bana. Ou loi koraka ko be se kata kambo kata kalatake. Ala ya kambo. Jamana ko ambe de ko ambisa de ko. Parce qu'il sera encore là. Il mène encore là. Kasola. Kasola. Donc Alpha Omar Konaré sera au Keneka. Alpha tombé au Keneka le 9 mai 1994. Ah, j'ai un mois de fin de l'année. Ça vous l'a numéro mi Afrique du Sud donc. Allez c'est un film à Kagele Kosovo. À Kagele mo. Django Wati. Mo mi yo keleke ka sam woni wolo flanquer Kasola. Klaka bossa nano ko ka ke président akilla anyama de ka jien kono folo amake exactly don no ka sola wala sando na wanga fo sam kwani wolofla e masa fana e masa klaka na ke président able ni kuba e mi nyana wara make akere président fana ama tadiru sara belata da kono no ko ala yafara ko jamana dem bek kankele ta sara manga ke dilali de kanga ke sisa to parce ala ale ka keleke o ni ya famu ko ala e ka keleke tajiru sara bere ibo blawo bobla oh parce que tajiru sara binavo sisa ikuma ka keleko do no fe inana soro ako je ne serai jamais libre quand je vais priver quelqu'un de sa liberté allez écoute ni wasa ale ka yere tai fo ale ka mo shi kana bo ayre zagola ale kama maintenant aka kufla be mu yeko baye ay sanduru ke fangala mogo ko iko kadaye flana ke ambita ko ya fara ne kelente mai me fanga to do rebe wulo kan ne katanai ne kelente halema de ne kelente jamana de sanduru ni bembo sam flana manda fla hala benfe ba to ko ka fento yanu ka fangi tuy kontal wele son fona yo able wele so ni ya soro ko Alpha Condé kunyo leçon don preta kunde kala ayi ubande ayi Mamadou Issoufou hakilla Niger Kora o sana flake manda flake ama songa nyini ayi ama ketini aket tanya muntu mafeka sabana o ya walo ataka sodi abakaso ala fialente ala veledo mo ika ko bla kuma la yana ga to akibla akilla o de kan ayo de fuyi maintenant Nelson Mandela ale nana mali la chien fla aka nyati yalla chien fla nana ka soro molu be fana 5 avril 1962 anana yani avec un passeport malien parce que soro Nazaro Tumbanyini était en clandestinité kana renfort nyini appui politique un passeport dama kataka no passeport kanaya barmali ka sigola ka kobeke ka siga ka jamanana ko ke fede o yamine ka do kasola a bolen ko ya a sera o yamine ka do kasola a bora avril août yamine o ya do kasola a bolen karanye mai ko mena mali ka bonya sigi malien ma ko bonya mun kawai anana en 1996
En 96. Allez est président. Alpha est président. Alpha Nibeka Tara Kumbe. Allez Nana. Atara assemblée la discours ke. Atara Amaldem la kata oufle. Kata Hippodrome la kata école Mumba Togola Kofle. Odo. Bolomba Nimita école là. Alpha Yada Togola. Salam me bo école. Hippodrome là. Maintenant que le kata école Dala. Donc elle a venu Nelson Mandela. École est trouvé. Elle est des plaques bois là. Elle est Alpha Nibeka. Comment tu sais là? Ouais. Ah donc. Alors tout à l'heure nous y a quelque chose na fama bawi. Non. Mino meseka machama bla mairie la kosobe mono fana ngunda kalama lu bora kalama. Non. Ni kuma na fama bawi. Tabarakallah. Allah ka don reida. Amin ya rabbi. Le flash. Le flash d'information avec la rédaction de Clédou Info. 9h